Bisimilayi Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko ŋunuŋunukaw kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko banakisɛ kura min bɔlen bɛ Sini jamana kɔnɔ ko o dɔ b'an fɛ yan nɔ gouvernement mɔgɔw kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa kibaruya sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko tɛnɛn don min yɛrɛ ye février kalo tile 3 ye minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna ale kɔni bɔra ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan dɔw kɔni carilen don an ka jamana kɔnɔ ko o ŋunuŋunukan ninnu tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ ko coronavirus ni ale yɛrɛ ye banakisɛ ye min carilen don Sini jamana kɔnɔ ko o dɔ b'an fɛ yan nɔ olu kɔni bɔra k'a fɔ ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baden kɛ ko a ma jira k'a fɔ ko ni banakisɛ in kɔni yera Mali la ko o hukumu kɔni na olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ walasa u bɛ se ka nin bana in kunbɛn cogoya min na. Ayiwa ko ŋunuŋunukan ninnu kɔni tun y'a jira k'a fɔ de ko nin bana in yera pankuru jigiyɔrɔ la wa ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye wa ko pankuru jigiyɔrɔ in kɔni na ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ walasa bana in kana se ka don jamana kɔnɔ ko maa min bɛ bɔ voyage la n'i bɛ taa bɔ Mali kɔ kan ani n'i bɛna Mali kɔnɔ ko labɛnw sigilen don walasa e bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogoya min na ka lajɛ min b'i la walasa i kana se ka banakisɛ in ladon jamana kɔnɔ ko wa ko o tɛ pankuru jigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye ko min ye k'a fɔ Mali ni dugu tɔw furancɛ la mobili siraw fana kan ko o sɛgɛsɛgɛliw bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa ko labɛn bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa bana in kana se ka don jamana in kɔnɔ wa ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko bana in tɛ an fɛ yen nɔ. Wa o hukumu na tuguni min yɛrɛ ye minisiri min sigilen bɛ kɛnɛyaso kunna a y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u dɛmɛ nin kɛlɛ in na wa ko o dɛmɛ in tɛ dɔwɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka i tɛgɛ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ji jɛlen ani safinɛ la tuma o tuma wagati o wagati wa n'i bɛ ka baaraw fɛn fɛn daminɛ k'i tɛgɛ kɔni sanuya k'a ko safinɛ la ani ji jɛlen na k'o fana bɛ kɛ dɛmɛba ye ka lase olu ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma IPR ni ale bɛ Katibugu kɔnɔna la ko tasuma kɔni ye tiɲɛni kɛ yen nɔ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko kunun tɛnɛn don février kalo tile 3 kɔnɔna la ko nin sanfɛ kalanso in kɔni na ko tasuma de kɔni wulila yen wa kasara kɔni bonyana dɔɔni ko sabula ko min yɛrɛ ye yen kalandenw ka minɛnw ye ko o bɛɛ lajɛlen kɔni jenina nka ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko maa kɔni ni ma to a la wa maa ma jogin ko min yɛrɛ ye sapeur pompier maaw ye ni olu y'an ka taa fagalaw ye ko olu kɔni sera ka nin tasuma in faga nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na fɛn min kɛra sababu ye ka nin tasuma in kɔni wuli nin yɔrɔ kofɔla in na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni bɔnɛna nin na. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko nin makofɔlen kɔni ye baarakɛla de ye ko a bɛ baara kɛ k'a bɛ baara kɛ wari mara yɔrɔ dɔ la ni an b'a fɔ o ma BNDA Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko maa jugu dɔw de kɔni taara ka mugu kɔni ci a la ka taa k'a dalen to mugu in kɔni cilen ni makofɔlen in na ko ale kɔni ni tora nin waleya in na wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye nin waleya kɛ o ni ɲangini min ka kan o bɛ da u kan. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.